donka do fo ko a be ki ma dɔ sisan senegal baa fɛ ka na do na a ye sila koyi ne baloma kuma ba la koyi parske reponse mu dira ale maa y' faamiya ba la ka dɔko makro mo fɔra ya ya mɛ koy a ye diskur mun kɛ fana osmane sɔnko odona mélanshon nali ale fɛini nɔ no. a ye mo fɔ Euh, Makro yame kwe. Dona ber yame kwe. Kado ka founak lala ka foutou koun si sanenon a ale koni a bi mwagre a esil la kou alise ka dou reke fou kake a esil defen a ni a esil ki tige di nyan ma nou e aliansi de zeta du sa e liye. Kou paske kou moun dam nan e flenye kou nin de e fwara fina botoye nong la kwe Kwa an tisika toutan nou, ka, tout no, ka ketou diwi nan, moun kadou luyo bou ka an brant tisekoun yon ka ou lup fènin nou. Moun kadou luyo bin nou tan fènin nan dout tisekoun yon ta ou lup fènin nou. A kou yu koureye. Kwa ko hali nan kou ka kouman kanga fòromi kò fransi deveti sikyo oyeron la kò fò kò ayesi dò borò kono. Ayesi ya fò kò mga chiti ou loutolek mwan fòt fo kò fòyire. Kò lasa, ko ale osman sɔnko kɔdi kaale y'a fɔ kon ka, ko, ka sisannɔ no, mun kɔni be ni nɔ n'olu kɔni bɛ o siran de kan o de aisi ɲɛ ko parske as si, de bena kɛ labayɛ anw fɛ farafina nɔ no, kaan bɔ nɔgɔ no, la ka dɔ ka fɔ ah, bon, ko a cɛya kumama casa ne bolobɔw an kun sigilen be ni niɲɛ parske kow de kun kɛra o ye bɛɛ kun siranni ka a dabali ba ka dɔ ka fɔ ko e nou nou nye moun tou fwo, ka tou oube ou opozisyon na, ka fwo soukou anid guse djetje, ou lousi gile fwa gala, kou loupi se ka yeleman teni nou benye na, san tan kote, san kebe kote, fwo loukoun dabon dabon dbro ka, wili kata mwritani. Kata gile bisaw, ka kla kata gambi i ka boy nou la kipan, kata kondibwar. Ala sa ne yae rennege. Makro yae rennege, wakoy ne balumou. Ka do ka fwokou,

olu bɛ as debe aiwa kuma balade parsk a je bino dekɛ ka tɛbɛ bɛɛ bo kalabao sman soko ye mun fɔ ola ka ule tɛ kɛ sababu ye ka yafamia as mao janfa cogosi la a o buu kɔbe bukɔs ka suchɛ bu ye miw nana mɛ sui tɔɔlasao deye ka fɔ ko a kulu b'afɛ kki magrak parse solucion kelen tɔrɔ de be farafina ka ta ɲɛla ko ye on fle ni en oto iko des États du sahel on asa beba do ka soni ma chamwa de be d'ailleurs vous nous ba fait kana do ala chama ikram bodisado beki labe aw ye hallelujah ko jatwe de sera doni reka euh ministre des affaires étrangères allez alera kun tararish jabaraka ka kuma reshikahira la parce que aberi shikama akranai o kumain to ka kumain bɛm'o kan dɔrɔn k'a fɔ ko an kun lawolola koyi alasa a ani a jɛɲɔgɔn jugu minnu tɔlen don olu kɔni ka famu bi k'a fɔ ko kɛlɛ tiɲɛni u bolo a n'u ka patɔrɔn yɛrɛ n'o makɔrɔni ye a ma ta dɔn k'a fɔ i bɛ diyanfɔni ga tuma min o de kɛlen filɛ olu ta yen ale b'a fɛ ka katerinaumanda kɛ a ka jamana ka ɲinini o ye kuma wɛrɛ ye mɛ makisari kɔni ma se k'a kɛ ɛ awɔ n'o ye ozobinso ko n'a ka perisidan jabaifɛ yi olu kɔni y'a jɛnɛfɔ koyi ko ɛ olu bɛ na don ɛsɛ la e kuma banna sa bɛɛ k'u sigilen bɛ ka di ne kɔrɔ n'a bɔra u yɛrɛ da sa e kuma banna ba e sa u ye ŋaniya mun ta k'a jira a bɛ faamu k'a fɔ ko u b'a fɛ ka don a lɛ ɛ jɛlenya kan o la sa ɛsɛmaw kɔni u ti da tugu maa si ye koyi n'i ko i bɛ don a la ɛ dɔnko mun b'a la a bɛ fi yɛ.

ale bali paseke fɔsi de ye nin ta alasan, eh, k'a dɔn a te alasan makisari kɔrɔ k'a fɔ k'a ka fɛɛrɛ kɛ togo bɛɛ la a kana se ka kɛ u ye ko bɛɛ kɛ k'a bali awɔ o ye ko wɛrɛ san de balibɔ ala ye mun dɔn dɔrɔn o wasara ka dɔn k'a fɔ juguya a man ɲi ni y'a ta ka se maa o maa, maa i b'a ye k'a fɔ bon b'a la ala tɛ sunnabangomane de balibɔ o de kelen bɛ bi ka dɔn k'a fɔ ko ɲebusi wanisɔngɔ yɛrɛ i a t'i farafinna janfa togosi la tubabuw ye ka dɔ ka fɔ ko ɛ n'a ko k'a bɛ na mali la a bɛ taa burukina a bɛ na taa niger aw ba o ye kuma wɛrɛ ye hali bi ala ka hɛrɛ kɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala k'an jugu bɛɛ malo. balasa sɛnɛgali ala k'a ɲuman nati a ye silamɛ si a la.